Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum wara tade o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numero flani warci war sera Allo ye war sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fɛn o fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasul sɔrɔ ye ni mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sevare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn
samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ko hôtel lafiya ma gɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa ba kelen sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mukadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45.
filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye min ye janvier kalo ye ale tile 7 fana ye bi ye. Farafin kalo keba arajaba ale fana tile 7 ye bi ye. N bɛ dugawu kɛ sa mais olu ka san bɛ kalo 7nan de la. Farafin kalo bɛ kalo 7nan de la. Ni nin bɔra ye sunkalo mangɔnɔ bɛ jɔ o mana bɔ ye sunkalo bɛ sɔrɔ ka na. Keba to ka bigi ta i k'a sɛbɛ walima n'i taara fajiri la u bɛ calendrier ni min tigɛ ka min tigɛ k'a fili i bɛ to k'i ɲɛni cɔrɔ o la cɔ n'i ye min ɲɔ ka o don ale bɛ tigɛ ka fili de. Kuma dɔ la farafin kalo ni tubabu kalo bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a ye tubabu kalo san dɔ kɔnɔna na mawuludu 2 bɛ kɛ o bɛ to ka kɛ kuma dɔw la. Donc sɔgɔma in na an ka kuma bɛna na an se yɔrɔ minnu na Mali kɔnɔ ɲɔrɔngaw surɔ mugu cira ka ci ye maa minnu ye o waleyaw kɛ wolomasiri tabaw ye maa 20 ɲɔgɔnna kɔni fa u la minɛnw caman olu sɔrɔla ɲɛfɔli min kɛra o la an na o da aw tulo kan nka yirala k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn o yera ko in na sabula janfan bɔra dugu kɔnɔna na maa dɔw y'u dɛmɛ k'u ladon armée kɔni bɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw la ye wolomasiri tabaw ni AES ka bolodi ɲɔgɔnma na dunakaw fɛ yen minɛn dɔ tun bɛ bamanciwale kɛlen kɔni don k'o bila ye u y'olu fana bɔ baara la halisa sɔrɔdasi kunda min ye aw ka yɔrɔ in tɔgɔ ye di Boubacar Sadasi tɔgɔ dalen don sɔrɔdasi kan min na Kulukorokaw Emiya ale ni ekɔliso tɔ minnu bɛ yen n'o ye a bɛ fɔ a ma ko centre d'instruction Boubacar Sadasi ɲɛmaa kura sɔrɔl'o la Saudiya olu ka lasigiden min b'an fɛ yan ale taara Sadio Kamara fɛ yen k'u b'a fɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma bamanciwale nugawale kɛlɛli la min ye Saudiya lasigiden kura min nana ale kɔni bɛ ka wuli ka jɔ caman kɛ ani maa caman bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye Mali ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min. Kuluba faama sigiyɔrɔ Samɛ o daminɛna min ye Usmani Sherif Madani Aidara ye ale tun bɛ yen église filaw olu tun bɛ yen Bamako dubaw olu tun bɛ yen fasodenw ka tɔnjɛkulu n'o o ye société civile maaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kunungo min ye général d'armée Asimi a ye fura bɔ woro ɲɛma kunun ni Ala sɔnna a ma an na caman faamuya o la nin kɛnɛ in kan yan bi lasigiden mun bɛ États-Unis tɔgɔ la Mali la Canada ale ni Palestine olu taara premier ministre fɛ yen ko ŋaniya b'u la ka ɲɛsin Mali ma u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ olu bɛ se cogo min na ka na baaraw kɛ yiriwali ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ premier ministre kɔni y'a jira sa ko dayɛlɛlen don u ye n'Ala sɔnna a ma an ma fili fiyewu premier ministre ale kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa Ghana bi min ye John Dramani Mahama ale ka fangata kɛnɛ kan min mana bɔ o fana na an na olu bɛɛ lajɛlen na nin y'an don kan ye han bon an ka taa fɔlɔ. Ayiwa ko dugu bila ka fisa laada wuli ye sɔgɔma o sɔgɔma n'an ma kado di an bɛ bolomafara di sɔgɔmada in na président fana ye kado di kunu kado min n'an b'a bila an ka bi kado nɔ na yaasa maaw bɛ se ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min keba maa caman bɛ yen présentation de veille olu ye dunanya ko la an ɲɛ bɛ dɔw la u bɛ ka ɲininkali kɛ ko Usmani Sherif Madani Aidara taara mun ɲini Kuluba ye karisaw taara mun ɲini ye ko kumana k'u taara Asimi fana nɔfɛ wa keba anw bi yan a ma mɛn kosɛbɛ an ye segu ka ye nka an kɔni hakili bɛ min na n'an ma fili Ala ma hinɛna Monseigneur Luc Sangare la Ala ma hinɛna Imam Bala Kale la ninnu tun bɛ taa samɛ kɛ u ni Musa Tarawele jamanadenw kunkanko kuma président k'a mɛn Luc Sangare de tun b'a fɔ wa a b'a fɔ a bɛ ntalenw da bamanankan na n'i ma fili Radio Mali la a kasɛtiw bɛ yen bila ko tɛ a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko Asimi ne nana ni nin ye Mali jamanakuntigi k'a daminɛ Musa Tarawele la fo nin waati in na anw bɔra mun kalama bɛɛ ye nin kɛ laada don k'a kɛ sanyɛlɛmafɛn ye an y'a ye o fana taara tuguni
k'o kɛ ko wɛrɛ y'an bolo an ka sabali an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a y'o kuma fɔ a ko CEDEAO yɛrɛ k'anw tun bɔr'o la koyi ko mɔgɔ de nan'u deli ko sinon ko Mali kun ye kasa kuru a mɛnna ko nka sisan ko Mali ti CEDEAO la tuguni fiyewu k'o banna pewu k'an kana an da ka sunɔgɔ n'o ye bayɛlɛmali ta na sira fɛ an bɛ kuma mun fɔ ya kuma bɛɛ an ka usines sigi a y'a da don o la min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na dunko juguya ni yuruguyurugu an ka taa dɛ Amara an ka taa ye an bɛna continuer ka sɔrɔsita kɛ ka mɔgɔw labɛn ani ka tila ka minɛn san minɛn sannen don ka ban ala sɔnna ma o bɛ na ala tɛmɛ an bɛ minɛn san an ma labɛn dɛ an ma labɛn dimi donna jamana na n'ala sɔnna ma o dimi to jamana bilen an b'an sigi o kan o de to an ma labɛn fo k'a fɔ ko fo k'a fɔ an labɛnna parce que ka na bi jamana Mali kan bilen ala sɔnna ma o tɛ kɛ bilen ala sɔnna o tɛ kɛ bilen sisan minɛn sugu bɛɛ b'an bolo a ma ban dɛ a ma ban mais ala barika la jamanadenw ka muɲu n'u ka sabali la walasa ka sɔrɔ ka minɛn dɔw san sanfɛ minɛnw o bɛ yen duguma minɛnw bɛ yen minɛn caman bolo fɔlɔ o y'a to sisan n'i ka jateminɛ fɔlɔ jugu kunna bi an kan i bɛ jugu ye u b'a fɔ k'u b'a fara fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 fo bɛna mɔgɔ 100 sɔrɔ o mɔgɔ 100 u bɛna bin k'anw kan i b'a fɔ filimu parce que i b'a kun daminɛtɔ ye fo ka laban yen fo o tɛ se ka kɛ u bɛna bin mɔgɔw kan u bɛ segin u bɛ taa cogo min u diya mais sisan o banna pewu depuis a b'a ka bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ wuli aw kama sigi min kɛra n'a fɔra ko dialogue intermalien u y'a ɲini ko ka u ye laɲini kɛ ko ka groupe d'autodéfense n'a fɔ ko milice ko k'a bɛɛ désarmer c'est à dire mun ye marifa ta k'u b'u ka duguw lakana u b'u ka yɔrɔ lakana jatigɛwale kɛlɛ kɔnɔna la a tɛ se ka laban parce que bɛɛ fana ye insécurité sugunin dɔ de ye o fana bɛna ni lakalanbaliya sugunin dɔ de ye mais comme bɛn kɛra a kan ko k'o bɛɛ désarmer sigikafɔ min ka dialogue intermalien u y'o laɲini kɛ donc n'ala sɔnna ma kalo natɔ in na ministre de la réconciliation ale bɛna o baara daminɛ ko basigi a tɛ taa sariya kɔ dɛ nka b'a la parce que e fɛ basigi a kɛ e tɛ fɛ ka sariya bonya o kuma t'a la dɛ fɛn saba kɔni bɛ yen n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna o dan tɛ sago n'ala sɔnna ma jamanadenw ka lakana jamana lakanani n'i kan ka ko saraka ye dɛ o kɔni n'i ko saraka ye fɛn fɛn bɛ jamanadenw ka jamanadenw kɛlɛ jamanadenw ɲingu kɛlɛ ka jamana kɛlɛ an tɛ n'o la an tɛ magaro la n'i b'i ko saraka ye i bɛ ala deli i kana sɔrɔ o la n'i b'i ko saraka ye dɛ donc fo mɔgɔw k'o faamuya jamana kɛlɛli jamanadenw kɛlɛli nafa t'a la anw t'an sigi ka mɔgɔ lajɛ o k'o kɛ filanan jamana ka basigi e bɛ sigi i bɛ kuma sugu dɔ fɔ i bɛ ko dɔ kɛ a bɛ na ni jamanadenw kun ka ɲɔgɔn na a bɛ na ni mɔgɔ ɲin bɔ a bɛ na joli bɔ yen an t'an sigi lajɛ dɛ an t'an sigi lajɛ i m'a kɛ mɔgɔ sugu kɔnɔna kɔni ni dan sugu dan bɛ sago dɛ donc a ka k'ale bi mɔgɔ ka muɲu i k'i ka ko kɛ ka na bɔ n'i ko sisan ko a ye bɔ ka mɔgɔ faga i ko fɔ sisan ko mɔgɔ bɔ ka mɔgɔ faga a bɛ kɛ cogo di kuma ye kisɛ de marifa mugu o de kuma ye n'a bɔr'i da ka ban o y'a taalen dɛ f'a binyɔrɔ ni marifa ci ni kisɛ bɔra mɔgɔ si tɛ se ka jɔ a bɛ taa f'a binyɔrɔ la kuma ye bɔnbu de n'a bɔra a bɛ yɛrɛkɛ donc a bɛ ten cogo la hali bi mɔgɔw ka muɲu u ka sabali an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ don o don janfa de bɛ sigi jamana in kama mais an t'a bɛɛ fɔ an ɲɛna parce que an b'a dɔn jamanadenw bɛ jamanadenw kan an b'a caman ɲɛnabɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ an ma se jamanadenw ma yɔrɔ min na sisan bɛɛ b'i jɔ jɔyɔrɔ de la n'a bɛ kɛ mun ye a ko ye mais a tɛ taa fan fana ka u ye daga min sigi an b'a daga bɔn an b'a ci an bɛ daga kura sigi n'a jateminɛ jamanaw la sisan o y'an ka jamana kɛ dunni jamana a dun dɔrɔn a dun an tɛ se ka fɛn dilan malo minnu b'an fɛ yan ani ɲɔ kaba ni fɛnw est ce que usine b'an bolo mun bɛ se a bayɛlɛma tɛ yen an b'a dun dɔrɔn de an bɛ kɔrɔ minnu sɛnɛ est ce que an bɛ se ka bayɛlɛma an b'a feere dɔrɔn de bon o n'a ɲɔgɔnna caman mali dugu jukɔrɔla a nafa ka bon kojugu mais fɛn fɛn b'an bolo bi bi in na an tɛ se ka si baara parce que u y'an bila o de kɔnɔ u y'an k'o de ye an ka kɔɔri ta sisan kɔɔri n'an ye kɔɔri sɛnɛ an b'a feere n'a feere o y'a bannen n'an y'a feere
tuma la sanson am se ka prix fo mais u ba sana gele ka fo ko bo korti dala sesa ablani prix la anta an se ko soro do wo korkilen ta ka to ko bailema o be gari bola o be finin kala ka tla ko o finin gele fana fere on ma sa dagele na parce que wo ga muna parce anta doni c'est un ye anta do bo pour que jamana ka saka riwa fika izunu liglan ni izunu glan sisa srofe mambula sisa am suku bailema senegal be senegal bu tasro nana izina bailema izina munu bi baraka izina o be barachama kire kwa ni izinu be barachama kire ni izinu chama jomo be barasro bo munu na dozinu be barasro ulu be bailema li munke nakara ni koto no sabe ke finini o fini fana be firi o na fana se jamana ma mini central nucléaire mun glan pour ka sekal ka kurango no ya nani resu bo barala bibina malen do be kala na irisida o koma abrama dam ne flo de o ka kala nge kayni na do mundu parce que nango ke amina morab na baraka wi na chena andi saka gla boni shin fana je bi shin mali findiki chama be shin am ka minam san shina lo ka glo na izin mon na lay o ka glan to laji donc nawo o fon soro licham flan fia licham izin ma fia en cet alors en jagolam do ni moro ga jo parce que anta do abarata na donatana amna tambulu mais nyata kala fanga nga mo la be u kata kalanke u ka do abele matugo mina mi ajete bine kiri chama teme tegara nyina asisi kara kiri chama tegara o kiri grum tegara chama bala de so suka famala mina an avion présidentiel ani bagantu la ka dossier ani somajep INPS EDM BMS do maire de sitakili donc ulu be kiru tigara bona jete mine munu nyangina do nyangina awa bena milliard bidru manama nyangane ko war musara bo milat keme anin tanin kele o kan rembourser jamana e ame fulu ba ministre ka fulu la justice la parce que kun saka bla mo kuna kun ye tobu kuna ishwe kibisa kadatugo munu maso an tama maso an warsara an ke wula awro fo jamana ine jamana fendo magartula de ina tala magarta jamana kas na fasrasra awro fo ina tala magartala anto ante malian to la kuma bi jamana bere mugoma e mugo bi warla an fana mugo warla donc na so kina jamana ka na flosra iwo raki donc ado sona anul bena munu maso ulu duna kasola e central solar mun sigisenga safu caga dugu ani sana goroba ulu be sena bara dam ay rata doni ala go charta ta doni me abara dam lendo abara fana do tanta muna afra gra ko central solar na ke dotra mer dotra rofre mo oma do fana tra so joarola bo figo sochi abe fo gilabe jina donga kurango bula yoro be yini ko fe kuram na blind ebe ta terrain fre mo ma ulu ta so join bo abi ni wonyo do di eni o suji gi bina mo ga eso do ma bi jina donga donc akaga mo ka sabali bo ori baran tama dal darla ay ta safu u yero be fri dom nan tra begi florda ani sanja atra yoro jarobe akla bela bo faka chire no brat sake bo am yana bo dogo dina ambu chire amirona bibina fanga panu sundela fangure umatrafa parce que tajin turanta nya kwa tajin turanta nya fanga panu sundela de matrafa ko kef fere flana mumatu dobo jamana dunga diguna do amaka fere do tegani jamana do yi fere mbatu amina panu baden sa ani bat lithium kala jamana do jamana du kontru kiti mum saka du kontru ta en charge do no panu batri na sisa comme ambe moloni fondi mo ma danu gala to na commissaire sécurité alimentaire la amna fere singa o fere la mena jamana do mena o panu o batri sa no gala kata blukaso watu alni edam alni pramana do mena ni taji gola panu gu fu saka panu ya ay solo daga ngal lay num bere kili ami digu wono
maka mun fɔ an kɔni bɔra CEDEAO la an bɔra CEDEAO la dɛ CEDEAO ko n ma dege an da maga la parce que ne bolo CEDEAO ko banna o tun tɛ n t'a kuma yɛrɛ kɛ donc ni mun ma da la o ka da la an bɔra CEDEAO la CEDEAO filɛ nin ye an kunna bɔ CEDEAO a mɛnna ɲɔgɔn embargo bi Mali kan a na sira ma ni ko ministre des finances n ka k'i labɛn n ka embargo la n ka lajɛ sɔrɔ Mali sɔrɔ a bɛ se degun jumɛn bɛ se ka na an bolo embargo la ka ministre des affaires étrangères n ka lajɛ diplomatie degun jumɛn bɛ se ka n ka gafe labɛn an bɛ se ka bɔ a la cogo min na a tɛ kɛ degun an ma o y'a baara bɛɛ kɛ mɛ mɔgɔ n'an deli an ka sabali n'an kun labɛnna boli kama mɛnna CEDEAO filɛ bi bi in na CEDEAO ani jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen furancɛ t'u ɲɔgɔn cɛ n b'aw ɲɛfɔ a b'a faamuya CEDEAO ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen jatigɛ wale mɔgɔ bɛ mun kɛ o bɛna bi dugu kan o b'a datugu dugu dɔ la o b'a fɔ ko embargo cɛ tɛ bɔ muso tɛ bɔ dumuni tɛ don foyi tɛ bɔ fura tɛ don taji tɛ don u bɛ se ka jamana dugu bulon kɔnɔ kalo 6 kalo 3 n'est-ce pas CEDEAO mun kɛ embargo a Niger lajɛ hali fura a kun tɛ don kuma tɛ dumuni ma an ye kalo 7 de kala kalo 7 Niger ta la an kɔrɔ hali tulu dumuni foyi tɛ don hali jugu jatigɛ wale hali kɛlɛ ni jugu min bɛ dumuni d'a ma a plus forte raison population danfara jumɛn b'u ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ seulement marifa dɔ bolo marifa tɛ dɔ bolo mais u bɛɛ ka laɲini ye kelen laɲini ye min ka jamanadenw muruti ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la i bɛ Mali fɛ i kan ka kɛ Burkina fɛ i kan ka kɛ Niger fɛ ma min ye fɛn dɔ fɔ a ye taara drogue ko vraiment a ka kan bɛɛ k'i sen don a la alimamiw dugutigiw dunan ɲɛmɔgɔw bɛɛ parce que drogue ninnu bɛɛ ye k'an ka jamana la fu de ni si mana fu kama mɔgɔ 2000 sɔrɔsiya la a si ma se ka tɛmɛ drogue bolo recrutement u tɛ recrutement kɛ joli man ɲi 2000 ɲɔgɔn na an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ sifilakaw ka kɛlɛ de don donc ko janto yɛrɛ labancogo ka ɲi donc a ka kan vraiment bɛɛ k'i jɔ n b'a to an ka jamana kana lafu parce que n'i ye sifilaka n'i y'a lafu o ye jamana lafulen parce que relève tɛna sɔrɔ bilen mɔgɔ wɛrɛ tɛna sɔrɔ mun bɛ kɛlɛ kɛ bilen mɔgɔ tɛna sɔrɔ mun bɛ jamana jɔ an filɛ kɛlɛ min na tan nin ye san 50 kɛmɛ kɛlɛ de dɛ san 30 san 50 kɛlɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ an ye ɲinan san 2025 bila Dogon Segu hukumu kɔnɔna la n'an y'a fɔ année de la culture parce que bibi in na an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bibi in na adamaden c'est à dire n'i t'i bɔrɔ dɔn danbe t'i la i tɛ se ka kɛ foyi ye an bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ sisan a bɛɛ ye a fanba ye danbe ni Dogon Segu u jɔyɔrɔ b'a la an bɛ ka kuma fɔ yuguyugu la ni an ye danbe baara kɛ o bɛ b'a la an bɛ ka mun fɔ ɲɔgɔn dɔgɔya la mankanciw la ni danbe ni fɛn o bɛ b'a ma hali ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ ka jamana yɛrɛ jɔ ni faso kanu t'i la i tɛ se ka kɛ hali armée faso kanu o bɛɛ ye Segu ni Dogon ka baara de an ka jamana kɔrɔba jamanaba de don mais mun de bɛ k'anw dɛsɛ parce que u nana fɛn wɛrɛ don an kun na u nana taabolo wɛrɛ d'aw ma an nana an taw kɔ donc n'Ala sɔnna ma ministre b'a wuli ka jɔ min kɛ ko caman bɛ falen an bɛ k'an yɛrɛ ye. ayiwa nin kun ye général d'armée Asimi ale mankan ye ka kɛ ni jaabi ye ka di diinɛtigiw ma église 2 min ye au conseil islamique conseil société civile conseil ani Bamakɔ tutigɛbaw olu ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan kununko kuluba n'Ala sɔnna ma kibaruya kɔnɔna na an na tila ka segin a ko kan salon san 2024 anw tun ye welewelemada kɛ Jani yɛrɛ sanfɛ yan n ko mɔgɔw k'an dɛmɛ an b'a fɛ ka pano sigi an b'a fɔ bi n ko Ala ni ce sabula min ye pano ye a baara bɛɛ lajɛlen banna kununko installation o kɛra ka kɛ ni kununko ye
wali sɔgɔmada in na an filɛ ka kibaruya minnu d'aw ma nin ye an bɛ k'aw d'aw ma k'aw to pano ale de sanfɛ baara kɔni a minɛnw nana kabini sibiri don u ye minɛnw bɛɛ lajɛlen jigi min ye pano ye ani a batiri lithium don jani baarakɛlaw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ yaasa min ye maa minnu nana ka na pano in sigi u bɛ se cogo min na ka se k'a baara kɛ maaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu se kɛra dɔrɔmɛ ye minnu se kɛra 20 ye minnu se kɛra miliyɔn ye olu de ye wariw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka nin sɔrɔ ka se ka baara kɛ ka kibaruya di maaw ma kurantigɛba min bɛ sen na an kana kurantigɛ kɔni kunnafoni dibaliya talu ta ka da kurantigɛ kun tuguni baara ale ka se ka kɛ min ye Kanta ye ale n'a ka cɛdenw olu nana ka na pano in k'a sigi sen kan an yɛrɛ ka maa minnu b'an fɛ yan fana olu fana y'u dɛmɛ nin waati in kɔni na pano sigira sɔgɔmada in na an filɛ ale de kan nin kabini kunu an mara sisan kɔni énergie ko combien d'heures don u b'a di ne yɛrɛ ɲinɛna u ka commune 9 heures aya u b'a di 9 heures de Jan Sidibe ani Adu ka mɔgɔw an b'u fana fo pano kunungo u y'a bɛɛ lajɛlen installé k'a ban pewu kɛnɛ in kan ya an bɛ association des jeunes engagés de Faleya a ɲɛma an b'a fo n'o o ye Alhaji Keyita ye ka wulikajɔ bonyana nin ko in na dɛmɛbaga baden bɛ Keba ko k'u tɔgɔ kana fɔ u jamu kana fɔ bɛɛ lajɛlen de y'i bolo don i yɛrɛ kɔrɔ ka se ka nin wari musaka ninnu di an ka nin panoba ninnu olu sigi sisan kɔni n'aw ma diya ni kɔni ye kuranko kuma kɔni tɛ tuguni sabula pano mun sigilen filɛ nin ye nin bɛna to an ka se ka baara kɛ waati bɛɛ ka kunnafoni d'aw ma waati bɛɛ aw yɛrɛ ka laɲini ye min ye n'aw sera ka an dɛmɛ o de ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma yan'an ka bɔ kunnafoni na maa min ye batiri yɛrɛ pano in bɛɛ lajɛlen sigi Kanta tɛ wa an na tila ka kuma di Kanta ma a fɔ a ɲɛna fana ko a fana n'a ka baarakɛlaw k'u ni ce sabula kunungo u ye kunungo bɛɛ kɛ yan sanfɛla ɲa mankan ma bɔ foyi fɛ a gudugudugudu k'a bɛ taa se fo ka taa se 18 heures waati ma an b'u fana fo u n'u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen donc n'Ala sɔnna ma kunnafoni bantɔ an na segin ka na tuguni nin ko in kan ka bɛɛ fo maa ye wari di pour que pano ka se ka sigi jani na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ kunun sɔrɔ ɲɔrɔnkaw fɛ yen ɲɔrɔn fitirimagɛn waati dugudenw caman sɔmina maaw la u tɛ maa minnu dɔn kɔrɔlen u ka dugu fanfɛlaw la i b'a dɔn an ka jamanadenw olu man teli ka kuma su kolen sa a kɛra kataba 4 ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 22 ma armée bɛ kunkan labanw kɛ waati min ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen ba dɛbɛ dasi min ye baro kɛlɛtigi ye ale ye communiqué kunfɔlɔ kɛ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wolomasiri tabaw k'u ye wulikajɔ kɛ Ɲorodi Sahel nin kalo in tile 6 wulikajɔ in senfɛ sa a yera k'a fɔ min ye nɛgɛ kanɲɛ 22 waati maa dɔw kɔni olu caman ba n'u ka marifaw olu sera ka don Ɲorodi Sahel kɔnɔ ni duguden dɔw ka dɛmɛ ye u y'u ɲɛsin yɔrɔw ma yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu ye yɔrɔbaw ye i n'a fɔ communiqué y'a sɛbɛn cogo min nka min ye wolomasiri tabaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri y'a to maa ninnu u ma se ka u sago sɔrɔ nka kow bɛɛ lajɛlen kunkan dalen tuma min armée y'a yira k'a fɔ ko ale ka maa kelen o fatura kɛlɛ la mɔbili kelen o jenina marifakisɛw olu nɔ bɛ so caman na dugudenw yɛrɛ ko gouvernorat k'u taara u ye tiɲɛni kɛ yen ani fan wɛrɛw fɛ tile kɔnɔna na an na o di armée ka bataki kɔnɔna na bamanciwale ni ka wale kɛbaw taara ka su 30 o de to dugu kɔnɔna na pistolet o 19 n'o ye mitrailleuse AK-47 ye min ye mitrailleuse PKM o 3 lance-roquette kelen tun b'u bolo anti-char ani LRLC o fana tun b'u bolo ale ni mugu kisɛ caman
wolomasiri tabaw sira k'u bolo da min kan nin waati na communiqué bɛ kɛ waati min nɛgɛ kanɲɛ 22 waati baro kɛlɛtigi y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ ka kɛlɛkɛcɛ min na ale fatura nin kɛnɛ in kan ko armée ko ni ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na u na taa jateminɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka baara kɛ ko sabula wolomasiri tabaw ye baara in kɛ hakɛ min kɔnɔna na a degun u ye dugudenw jateminɛ a ko la nka ni ala sɔnna a ma tile kɔnɔ waliya in tɔw bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka ɲɛma ko ka a n'o da maaw tulo kan halisa baro kɛlɛtigi ka kibaruya wɛrɛ la tuguni n'o ye général de division Umar Jara ye chef d'état-major de l'armée ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wali wolomasiri tabaw ye bamanciwale kɛbaw dogoyɔrɔ a n'u ka tu k'u bɛ ko olu ɲini halibi Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o de la sa kunun ko n'o ye janvier kalo tile 6 ye san 2025 ka kɛ ni u ye kunnafoni minnu sɔrɔ min ye AES cɛkulu faralen ɲɔgɔn kan olu ye sigana mobili dɔ ye o falen don Tajila Ndayi dugu min kɛrɛfɛ sa n'o ye an ka duna ye ale ni bulukɛsi masuruna na kibaruya dira yɔrɔ min wolomasiri tabaw taara ka taa o yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ɲintin ye k'a fɛnw bɛɛ lajɛlen kari min ye chef d'état-major ye k'a bɛ dugudenw hakili lasigi Mali ani AES jamanaw wulikajɔ min bɛ u bolo k'u na dɔ fara o kan yaasa bamanciwale jugawalekɛbaw y'u dogo wo kɔnɔ u ka u dɛrɛ ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la nin waati in na an y'a fɔ a ɲɛna ko kalo ntɛnɛn fɔlɔ kulubakaw fɛ yen Mali drapeau bɛ yɛlɛ kunun ko sɔgɔmada joona fɛ kabi 6h30 waati jamanakuntigi bɛ Asimi ye ka bɔ Katikaw fɛ yen mobili jɔ yɔrɔ min a nana o y'a sɔrɔ min ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ Kuluba min ye a nagakɔrɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ jɔlen kalangi finitigi fara min ye civil kan an bɛɛ lajɛlen an kun jɔlen don kak président ale bɔ mobili kɔnɔ ni solo n'a tɔw farala kan n'o ye gardiw ye k'a sɛnsɛn ka na n'a ye Kuluba yɛrɛ dondaba in na min ye drapeau ye o ɲɛsinnen don Kuluba dunanw bɛ donda min fɛ ka taa drapeau yɛrɛ k'o yɛlɛ yen drapeau yɛlɛ in k'a bɛ kɛ kalo lundi fɔlɔ ntɛnɛn fɔlɔ a kɛkun ye ka fasoden ɲumanya k'o kanu don maaw la hymne national min bɛ dasi maaw k'o ɲini k'o kɔrɔ dɔ ka baara kɛ n'o ye halisa an bɛ to yen maa minnu bɛ yen ni an b'a fɔ olu ma k'an ka laadalamaw an ka diinɛtigiw Bamako tutigɛbaw diinɛ ɲɛmaayaso 2 min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye kerecɛnw ni silamɛw ye olu bɛɛ lajɛlen ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan ye saamɛ foli min sigilen don laadala an ka jamana kɔnɔ olu o kɛnɛ kun don gouvernement ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen CNT ɲɛma ka taa fara calatigɛ jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen kan ale ni président ka baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin saamɛ in kɛnɛ kan min ye san min banna bɛɛ lajɛlen y'i nɛn don kuma kɔrɔ k'o fɛsɛfɛsɛ Usmani Sherifu Madani Aidara ale ka kuma fanbaw ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ bi ko silamɛ diinɛ maaw u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ misiri caman k'o datugura kiiritigɛlaw fɛ k'u k'a to yanni misiriw ka datugu min ye limama ye n'o ye alimamiw ka tɔn ye olu k'a lajɛ k'a ko jalatigɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la ko n'o ma fɛɛrɛ sɔrɔ k'u k'a di Haut Conseil yɛrɛ ma o k'a fɛsɛfɛsɛ ko ni Haut Conseil dɛsɛra tuma min ko ka taa n'a ko ye kiiri ka Usmani Sherifu Madani Aidara y'o laɲini kɛ a y'a yira fana k'a fɔ bi k'an ka denmisɛnw ko dɔrɔgu bɛ k'u sosuwa ko gouvernement k'a lajɛ dɔrɔgu ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na pasteur Nok Ak ni ale ye protestants ka ɲɛmaa ye ale ka kumaw ye tali kɛ min na o y'a k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na olu ka batokɛyɔrɔw olu ka bato n'u ka diinɛkɛyɔrɔw u ka alatanu yɔrɔw minnu bɛ an ka jamana Motinfa ni Baɲangarafa ni Segufaw na k'olu kɔni jatigɛwale kɛbaaw kɛnɛ ka degun ta ka ɲɛsin olu ma min ye archevêque Monseigneur Robert Cissé ale ka kumaw ye tali kɛ bɛn ni kelenya sinsinni na maanifinw bɛ se k'u ka bato kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na basigi ani lafiya kɔnɔna na fasodenw ka tɔnjɛkulu n'o o ye Aminata Ture ye ale kɔni ye bonyamasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye baara minnu bɛ senna bi ka se ka olu sinsin yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ye Bamako tutigɛbaw ye u ye tanu kɛ nka u y'u sinsin min kan bɛn ni kelenya u ka sinsin
maninfinw olu n'u ka taa ni ka segu bɛ se ka kɛ cogo min na Bamako yɛrɛ kɔnɔna fara jamana kɔnɔna kan maaw bɛ se cogo min na ka lafiya kɛnɛ in kan yen tanuni kɛra ka taasibila kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma jamanakuntigi ale bɛ kuma ta kuma min a ko min ye Burama Alayi Ture ye ala ye ale min ka kalifa minɛ a la n'ale société civile ɲɛmaa ye k'u ka taasibila kɛ o ye Asimi ko nin waati in na olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ta sa yaasa maaw ɲɛ bɛ ko minnu na jamana kɔnɔna na u bɛ se ka fura sɔrɔ u la cogo min ko nin waati in na a b'a dɔn k'a fɔ kuranko degun bɛ maaw kan baara min bɛ ka kɛ kuranko la a y'i da don o la degun minnu b'a la bi ni o ye safo ninnu panosiraw ye a y'i da don o la dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a ko k'o kɔni k'u tɛ tamakiya o la wa maa bɛ yen fana n'o o ye dugukolo nafaw ɲini anw fɛ yan an ka sariyaw fo ka taa n'olu ye olu bɛ se ka bato cogo min na jamanakuntigi ko fana ko a bɛ min ɲini maaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko anw bɔra AES la han CEDEAO la han ko sabula CEDEAO ko olu tun ye labɛn kɛ a mɛnna k'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ bɔ CEDEAO la ko wa ko CEDEAO ko kuma k'ale t'i da don a la kuma bɛɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli a ko k'o bɛna na to sen na dɛ ko ni maa min kɔni b'o sira kan jamana kɔni tɛ se ka i to yen cogoya si la i ka jamanadenw ka nafolo dun k'i sigi k'a fɔ ko dayimu kayimu ko foyi tɛ k'i la a ko kurantigɛ ko ta nasira fɛ fɛɛrɛw tigɛli pano solaire olu minnu bɛ taa se ka don guwaw kɔnɔna na u na olu di maaw ma don nataw la k'a feere sɔngɔw la sɔngɔ min bɛ ku a maninfinw na min ye pano solaire minnu fana baaraw daminɛna degun min b'o la ko so minnu jɔlen olu kɛnɛ ka safokaw fɛ yen k'o so bɛna lajɛlen na ci yaasa baara ka se ka kɛ jamanakuntigi ko sa k'a kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka se ka muɲu hali bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ futinɛ wulili ko kuma fɔ k'u t'a dɔn futinɛ ye min ye n'o tɛ ko don o don janfa o de bɛ sirila ka ɲɛsin Mali ma u t'a ɲɛfɔ jamanadenw ye sabula olu bolo fɛɛrɛ ni dabali min bɛ ka sigi sen kan olu bɛ se ka ɲɛɲini k'o la nka degun min bɛ filɛ kɛlɛ min na nin ye san 50 kɛlɛ don ko maa si kelen tɛ se ka n'a kɛ k'a fɔ k'a ban ko a kɛra ka ɲɛ k'i bɛ dɔ de k'a la ka taa k'a tɔ to sifinw a y'u wele u ka se ka wuli ka jɔ kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ a ko yiriwali baaraw bɛna sigi ko sabula an ka jamana anw tɛ foyi feere anw tɛ foyi dilan anw ta kɛra maaw bɛ bɔ ni fɛnw ye kɔkan ka na k'o ko bɛna yɛlɛma yaasa an yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baaraw sigi an fɛ yan bamancɛwale jugawale kɛlɛli la a ko AES ale ka wuli ka jɔ bɛ to sen na baaraba minnu bɛ sen na bi olu fana na sinsin ko wa ko bɛɛ lajɛlen ka fo kuma tɛ nin waati in na jamanadenw olu kɛlen don ka faso senkɔrɔma dondoli min kɛ k'o de y'a to sa baara bɛ ka se ka sigi sen kan a ko fana ko min ye passeport ko ta nasira la ko maaw k'u hakili latigɛ dɛ keba président ko passeport k'a bɛna na kɛ k'a la tɛmɛ passeport AES ko wa fana ko ka far'o kan ko min ye don nataw la ye k'u bɛna na u ka AES jamanaw u yɛrɛ bɛna u ka tɔgɔla banki fana sigi ko wa ko fɛɛrɛ caman sigilen don sen a y'a yira diinɛtigiw la k'a yira dugulenw na k'a yira tɔnjɛkulu la k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ sinsin yaasa jamana a bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na jamanadenw ka lafiya o bɛ sɔrɔ cogo min n'an bɔra yen an bɛ taa primature la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ kununko min ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye lasigiden 3 bisimila a fɔlɔ o ye Aracha kɔnɔna nin ye ale ye États-Unis kaw ka lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ min ye Nicolas Smart ale ye Canada kaw ka lasigiden ye Palestine fana lasigiden n'o ye Adi Slibi ye a y'o fana bisimila ani ni maa ninnu kɔni ka kumaw ye tali kɛ mun na sa o ye bolodi ɲɔgɔnma ni yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na jamana ɲɛmaw k'olu ka fɛɛrɛw ye min ye maa maa ni ko bɛna na yiriwali k'an ka jamana kɔnɔ i bisimila min ye lasigiden ninnu ye u ko k'u nisɔndiyara kosɛbɛ min ye furancɛla fanga premier ministre ye a ye waati d'u ma ka se ka u lamɛn u ka hakilina falen-falenw kɛ yiriwali bɛ se ka kɛ sira minnu fɛ bi premier ministre ka fɔ la o ye kuranko sira ye min ye bayɛlɛmali siraw fana ye ka taa fara subahana mansinkow kan o fana ka di an ka jamana ye kosɛbɛ Ablaye Mayiga ko fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ nin ambassadeur ninnu bolo k'u dan ka na n'a ye baara kɛcogo ɲuman na nka bɛ kuma na dɛ sabula ko Mali taabolow de bɛ ale la bi ŋaniyaw de bɛ a la bi fɛɛrɛw de tigɛlen n'a fɛ bi sariya kuraw de fana bɛ jamana kɔnɔna na ni a bɛ tali k'o la u ka maaw bɛ se ka na baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na u na se ka ɲɔgɔn faamuya min ye kumaw kuncɛyɔrɔ la sa u ye foli kɛ ɲɔgɔn ye ka kan bɛɛ da yan'u ka maaw ka se an fɛ yan
wolomasiri tabaw bolodi ɲɔgɔnma fana hukumu kɔnɔna na min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye n'ale ye wolomasiri tabaw ka ministre ye ale fana ni Arabie Saoudite lasigiden Abdallah S Saber ale y'o bisimila a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye ministère de la défense kɔnɔna na ye min ye lasigiden ye n'o ye Saudi lasigiden ye a ko k'a nana sa ka na bonyamasigi foli kɛ général de corps d'armée Sadio Kamara ye yaasa fana ka se ka jamana lakana kow bɛ cogo min u bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri tabaw ka ko nka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Arabie Saoudite ko ale ye dɛmɛbaa jɛkuluba ye bamanciya wale ni juguya wale ale kɛlɛli la sabula diɲɛ kɔnɔ jɛkulu belebeleba min bɛ yen bi n'a bɛ fɔ ma sa ko coalition internationale militaire min ye Arabie Saoudite ye o jabala bɛ ale fɛ yen Mali yɛrɛ b'o jɛkulu in kɔnɔna na o ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don fasoden sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don nigawale ni bamanciya wale kɛlɛli la cogo min na jamanaw kɔnɔna na baara bɛ kuncɛ tuma min na sa Sadio a kɔni ye donbolo kɛ min ye ambassadeur ye n'o ye Sɔrɔdasiw ka cadeau ye a y'o ta k'o d'a ma ko yaasa sa u k'u hakili to ɲɔgɔn na halisa Sɔrɔdasiw ka gun kan colonel major Abouakar Serme ale de kɔni bilara Bouakar Sarasi tɔgɔla kalanso min bɛ Sɔrɔdasiw tɔgɔla Kulukorokaw fɛ o ɲɛmaaya la colonel Issa Kaloga ale min tun ye Bouakar Sarasi tɔgɔla kalanso min bɛ Sɔrɔdasiw tɔgɔla Kulukorokaw fɛ yen ale kɔni bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye colonel major Bouakar Serme ale kɔni minɛnw mani makamaw bɛɛ tara ka da ale ma général de division Keba Sangare fɛ ni ale ye wolomasiri tabaw ka dangan ye baro kɛlɛtigi ka dangan kalo damadɔ dɔrɔn min ye Bouakar Sarasi tɔgɔla kalanso in ye a ɲɛmaya tun bɛ colonel Issa Kaloga bolo Issa Kaloga ale ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ o waatiw sera okumu kɔnɔna na sa min ye chef d'état-major kɔnɔna na kuma tɛ wolomasiri tabaw ka ni kalansoba in kɔnɔna na a ye dugawu don k'a ye sa a bɛna na taa baara minnu fana daminɛ nin ye ni o ye ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka a fana kɛ lafiya kɔnɔna na min ye Keba Sangare ye a ye foli ta ka ɲɛsin Kaloga ma a ka baaraw kɛcogo ɲuman na maa kura min bɛna na don sa n'o ye colonel major Abouakar Serme a y'a ɲini u fɛ u k'i sen da Kaloga senda nɔ na baara ɲuman ta nasira fɛ min ye kunnawolo bɛ se ka sɔrɔ sira minnu fɛ Keba kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baarabaw de bɛ a ɲɛ bi min ye maa min filɛ nin n'a bɛna bila o nɔ na o kun kɛlen don ka ekɔliso in minɛ cogo min kalanyɔrɔ in k'a sigi cogo min na a k'a jija ka dɔ fara o kan yaasa hali bi laɲini minnu kɛlen don sa kalanko ko la an ka wolomasiri tabaw ka nin sanayɛlɛ kalanso in na min ye maaw bɛ ɲɔgɔn dan minnu kɛ u bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiden cɛ ɲɛnamaw ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min a ye welewelemada fana kɛ wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ye maa maa bɛ yen n'o bɛ lakana kɔnɔna na u ka bɛn ka baara kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni kalifa minnu kɛlen don u la ani laɲini minnu kɛlen don u fɛ Keba Sangare a ko fana jamana mago bɛ a den bɛɛ la bi bɛɛ lajɛlen k'i jija min ye Bouakar Sarasi tɔgɔla kalanso ye n'o ye sanayɛlɛ kalanso ye a ko k'o ye yɔrɔba de ye bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na sɔrɔdasiya gun kan ni a talen don misali la maa min filɛ nin n'o bilara kunna sa k'a k'a jija baaraw olu kɛcogo ɲuman na n'an bɔra yen plateforme sigira sen kan sa ko veille citoyenne olu ye lajɛ kɛ k'u ka baara kurunbo karili k'o kɛ a kɛra AES ale jabala kura in na Keba Sangare Keba Jalo tun bɛ yen ka taa o kɛnɛ kan maa minnu tun b'a kɛnɛ kan olu sera ka kuma minnu sɔrɔ ka fɔ an ka olu dɔw olu lamɛn.
an kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Mopti ma an kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Mopti ma an ka baara ye panneau baara bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye dimensionnement ye mun ye yanni panneau ka sigi ka so ka passer client fɛ k'a dɔnya mun ni mun b'a bolo comme récepteur o technique de bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka jate dɔw kɛ n'a ye n'an b'a fɔ o ma ko dimensionnement o de bɛ panneau bonya d'a ma o de bɛ batterie bonya d'a ma donc n'i y'o de kɛ i bɛ se ka assurance di i ka client ma k'a fɔ ɲɛna i ka panneau bɛ se ka i ka fɛnw la alimenter k'a daminɛ nin temps fo nin temps wa a bɛ se ka nin san hakɛ kɛ mais n'i taara i jɔ k'i kun jan dɔrɔn k'a fɔ ko nin panneau san don dɔ la a b'a ye courant b'a fɛ yen don dɔ la courant t'a fɛ yen ne bɛ baara kɛ ni Felicity ye n bɛ baara kɛ ni minɛn caman ye mais n tɛ fɛ ka produit wɛrɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔ n da la ni Felicity tɛ parce que o de y'an ka produit ye ne ye mɔgɔ ye min lakodɔnnen don Felicity yɛrɛ fɛ Mali fan bɛɛ bon quant à solaire mɔgɔ 6 de bɛ Jani FM na bi an nana ni panneau 550 de 20 ye o kɔfɛ an nana ni ondulaire 8 kVA ye dɔw b'a fɔ 8 o ye ka fɛn tɔgɔ tigɛ ka bɔ a la n'o tɛ c'est 8 kVA walima i b'a fɔ 8000 watts panneau ninnu ye 500 watts crête ye ani batterie kelen b'an bolo min 15 kWh ye lithium don yani an ka na ni minɛn ye an passera de fɔlɔ k'a lajɛ FM Jani yɛrɛ la mun ni mun b'olu bolo yan nɔ o mago bɛ courant hakɛ joli la n'an ka nana ye récepteur minnu b'u bolo o de y'a yira an na k'a fɔ an kan ka panneau de 20 de ta 550 la o bɛ se k'u ka besoin bɛɛ couvrir tile kɔnɔna na o kɔfɛ a yirala k'a fɔ sufɛ fana o kan ka waati min kɛ n'o waati ma ca kosɛbɛ batterie kelen b'an bolo min ye 15 kWh ye o b'u ka sufɛla fana besoin bɛɛ satisfait fo ka taa dugu jɛ mais an bɛ min lakodɔn ka tila ka recommander mɔgɔw ye o ye batterie ka kɛ lithium ye lithium mun na n'i y'a jateminɛ fɔlɔ an batterie minnu lakodɔn yan kosɛbɛ o ye batterie AGM ni batterie GEL ni batterie OPZV ni batterie OPZS ye mais plus diɲɛ bɛ taa ɲɛ diɲɛ bɛ falen bi an bɛ waati min na lithium de ye batterie min ɲɔgɔn tɛ yen wa durée de vie ka jan kosɛbɛ i b'a kelen k'i fɛ yen a dɔgɔyalen a bɛ se ka taa san 12 san 13 fo san 16 la k'a sɔrɔ fɔlɔ batterie minnu b'an bolo n'o ye GEL ye san 3 san 4 a cayalen san 5 c'est à dire foyi tɛ diɲɛ na min tɛ se ka brancher panneau kan peut-être a bɛ se ka caya i ka client de ka budget ma walima a gɛlɛn bɛ ka wari min labɛn a kama n'o tɛ fɛn o fɛn n'a panneau bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o fɛn tɛ yen diɲɛ na bi min panneau tɛ se ka min alimenter fo n'i m'a kɛbaa ɲuman sɔrɔ walima k'a kɛcogo ɲuman sɔrɔ panneau bɛ ko mais a bɛ kɛ waati la waati min tile tɛ yen ne kɔni tɛ n basé kuma caman k'a fɔ ko sɔgɔma joona parce que mɔgɔw ka sɔgɔma joona o tɛ kelen ye n'i ko ne ma sɔgɔma joona peut-être ne ye fajiri seli dɔrɔn n bɛna fɔ i ɲɛna k'o ye sɔgɔma joona ye mais dɔ fɛ ale ka sɔgɔma joona ye 9 heures de ne b'a fɔ dɔrɔn waati la waati min tile tɛ yen tile bennen kɔfɛ i bɛ se k'a ko o la a mana kɛ cogo o cogo a bɛ ja yanni tile bɔ kuma cɛ o de ka fisa kosɛbɛ k'a fɔ ko sɔgɔma joona parce que sɔgɔma joona dɔ ka taa koli daminɛ 7 heures 8 heures 9 heures tile bɔra donc a farati ka bon kosɛbɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka jija ka passer ka technicien ɲumanw ɲini technicien min bɛ se k'i ka besoin yɛrɛ évaluer fɔlɔ a fɔlɔ ka se k'a dimensionner fo ka ɲɛ k'a fɔ i ɲɛna ko i kan ka nin minɛn de san o technicien ka ca Mali kɔnɔ kosɛbɛ an tɛ se ka entreprise kelen kɛrɛnkɛrɛn komi entreprise dɔ mɔgɔ ye an bɛ se ka an entreprise kɔni lakofɔ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye Kanta Solaire ye an sigiyɔrɔ bɛnnen don Mopti ma mais an bɛ baara kɛ Mali fan bɛɛ an bɛ baara kɛ Mali fan bɛɛ donc ni mɔgɔ sera k'an contacter i mago bɛ fɛn o fɛn la panneau solaire kan que ça soit installation maintenance formation dimensionnement an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Ayiwa bamananw ko yɛrɛ yira mana tɛmɛ tile 3 k'a tɔ kɛra daka ye an bɛ bɛɛ fo tuguni parce que panneau min sigilen filɛ nin ye anw ka cɛya tɛ an y'an bolo jan an ka maaw deli olu y'a d'an ma an b'u fana waleɲuman dɔn u ka waleya la fɛn o fɛn i ye dɔrɔmɛ 1 bila ka na i sen b'a la fɛn o fɛn fana tɛmɛna dɔrɔmɛ 1 kan pewu i sen b'a la hali minnu ye ŋaniya ɲuman ni dugawu kɛ an ye k'a fɔ ko ala k'a ko ɲɛnabɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que o mɔgɔw fana b'a la an kana ɲinɛ o kɔ donc sisan kɔni ayiwa n'an ma journal ye an na kun wɛrɛ fɔ aw ye kuranko kuma kɔni an tɛ se k'o fɔ tuguni sabula maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu yɛrɛ ko k'a kana tigɛ yɛrɛ de fiyewu k'an ka continuer kuma bɛɛ donc an bɛ bɛɛ fo bɛɛ ka dɛmɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn parce que a fanba maliyɛnw de y'a baara kɛ an b'aw fo kɔ kan ani kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ma bɔ CEDEAO la ka kɛ AES ye an ka taa ye. An bɛ min fɔ jamanadenw ye
an bɛ min fɔ kɛrɛnkɛrɛnya donsow nin ye baara dilen an ma an bɛ sa yɛrɛ kɔ la ka kɛcogo dɔn ka fɔta dɔn ka faamaw dɛmɛ u ka baara la devila nu w'an donsow bila yɔrɔ min na san nin kɔnɔna na a fanga bonyana w'an bila pilasi la o jala an ye fo ka tɛmɛ an bɛ jamanaden bɛɛ ka bila la an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ayiwa n'u y'an ye fili min kan o ye deviliya fili de ye o b'an b'o kan an b'o ka bila la su ni tile an kɔni da ɲini fiyewu k'a fɔ ko dankari ka se donso ma donso fana ka dankari se adamaden ma u m'an bila yɔrɔ yɔrɔ su ni tile an b'o ka bila la an bɛ foli kɛ duguden bɛɛ lajɛlen la. mɛ a ma fɔ donso ka taa bin mɔgɔ kan ka mɔgɔ tɔɲɔ dɛ an ma bɛn kan o t'an ka baara la kelen filanan fana ka taa i sigi ka bin mɔgɔ kan ko ne ye donso ye o tɛ donso ye dɛ karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sɔn donsoya dabɔra lakana de kama ani danaya ani tiɲɛ ani jɛlenya ani bɛnkan n'a ye baara daminɛ n'a ye mɔgɔ min minɛ a ti faga a ti bugɔ a b'a minɛ de ka autorité wele o bɛna a tigi nɔfɛ n'a ye cɛ minɛ a y'a minɛ k'a jɔ a b'a ka autorité wele u bɛna a nɔfɛ a ma fɔ k'a ka don da la a ma fɔ a ka bin mɔgɔ kan a ma fɔ k'a ka a yɛrɛ ka sariya tigɛ a yɛrɛ ye sariya baarakɛba de y'an ye nka sariya tigɛba t'an ye dɛ sariya tigɛbaw bɛ yen sariya tigɛbaw bɛ yen nka ka taa bin mɔgɔw kan ko n ye donso ye donsoya la o t'a dɔ ye ka taa mɔgɔw tɔɲɔ sigida la ko n ye donso ye o t'a la donsoba y'a fɔ donsoya dabɔra lakana cɛsiri baara faso kanu k'a k'i yɛrɛ ye don parce que n'i y'a fɛn o fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye de don donc k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ni baara in daminɛna tɔɲɔni t'a la dɛ bingali t'a la mɔgɔ janfa t'a la aya an ka laɲini kɔni ye fɛn min ye dugu ka lakana a baara daminɛ wa mali dɔrɔn tɛ mali région si tɛ yen min se tɛna don nin baara in na o tɛ yen a ma fɔ k'an k'an ka sariya tigɛ an yɛrɛ ye sariya tɛ donso bolo bi sariya tɛ donso bolo sini k'a fɔ ka da kan bɛɛ k'a faamuya parce que jamako don donso la bɛɛ bɛ se ka don a la donso fini donba yɛrɛ ka ca bi mais donso yɛrɛ fana man ca dɔw bɛ kungo kɔnɔ bi u bɛ ka taa bi mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ o t'an ka baara in kɔnɔna na dɔw bɛ ka taa bi juguw kan o t'an ka baara in kɔnɔna na janfa caman bɛ yen donso olu tɔgɔ goyalen don bi foyi t'a kɛ maalankolon minnu b'an cɛla a ye yafa n ma dɛ mɔgɔ tɔɲɔna minnu b'an cɛla bingalikɛla minnu b'an cɛla olu de bɛ ka taa bi ka donso tɔgɔ goya ni autorité ko k'an ka jan an ka baara kɛ o ye yamaruya d'an ma baara min kɛ tiɲɛ kan jɛlenya kan hali ni polisiw y'a minɛ u b'a di lakanatigiw ma ni gendarmerie y'a minɛ u b'a di a baara a bɛ di autorité de ma. an ko an bɛ veille citoyenne et patriotique kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a jateminɛ an ka lakanabaw u sɛgɛnlen don u bɛ kungo kɔnɔ u bɛ sa ni jinɛjuguw cɛ ma jɔn kama anw de lakana kama a ka ɲi anw fana ka se k'u dɛmɛ o de la an fana ko an bɛna veille citoyenne kɛ ka sigi yɔrɔw la ka kɔlɔsiliw kɛ ɔ n'an ye fɛn min ye min man kan an bɛ o ladɔnniya o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ u dɛmɛ maajugu ka ca bi n'an ye maajugu ye ɔ min kɔni n'an siran bɛ maa min na an b'u ladɔnniya o ye filanan ye sabanan an kɛra AES ye i b'a dɔn ni jamana saba farala ɲɔgɔn kan jamanadenw bɛ taa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni ko n'an ye ɲɛ ye fɛn fɛn n'a tɛ bɛn an b'a dénoncer an ko n'i y'a jateminɛ bi an nanzaraw ko gouvernement maaw yɛrɛ de ka falen fɔlɔ mali faamaw ka falen u ka taa sira ɲuman ta ni faamaw ye taa sira ɲuman ta fura t'a la ayiwa fantanw bɛ tugu kɔ donc ni maa min ye sira ta min man kan ayiwa anw VESIPA mɔgɔ an b'a dénoncer an ta ye maliko ye an ti maa si ka ko la an bɛ maliko de la an bɛ fɛ maliyɛnw bɛɛ ka wuli ka an ka président ninnu dɛmɛ k'an ka gouvernement dɛmɛ o bɛ baara min na tiɲɛ yɛrɛ la o ni foli ka kan o ni dɛmɛli ka kan. ayiwa VESIPA maaw u ye ɲɛfɔli kɛ u ka baara kan ka kɛ cogo min a kan ka taa sira min fɛ hakilila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen faamuyali kɛ veille citoyenne na maa minnu fana bɛ ka message ci an ma panneau ko la n'ala sɔnna a ma an ma hakili to a lakanako la kosɛbɛ samɛ halisa a bɛ senna jani sanfɛ Maman Ɲare an k'ale ka samɛ lamɛn Keba Jalo ka micro la. Ne tɔgɔ Mahaman Mama Ɲare san kura 2025 a nana an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye 2024 gɛlɛyaw yera a kɔnɔ nɔgɔyaw yera a kɔnɔ ko caman ɲɛna bolo dɔw jɛngɛna minnu jɛngɛna an bɛ dugawu kɛ san kura in Ala k'olu ɲɛ an bolo
hakilina minnu talen don an fɛ san 2025 kɔnɔ ala k'a to an ka se ka hakilina ninnu waleya jamana baara ma nɔgɔn kuma bɛɛ fɛn dɔw bɛ sen na kuma bɛɛ fɛn dɔw kan ka kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an fanga se ala k'an ka ɲɛmɔgɔw fanga se ala k'an kafo parce que fɛn o fɛn n'aw b'a kɛ n'aw bɛnna a ka nɔgɔn n'aw bɛnna mɔgɔya la ka bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ sigi la fɛn caman bɛ aw bɛ se k'o labɛn ɲɔgɔn fɛ donc ka ɲini maliyɛn cɛman ni musoman fɛ an ka bɛn n'an bɛnna an b'an sago sɔrɔ k'a fɔ fɛnɛ an k'an ka ɲɛmɔgɔw an k'u jukɔrɔma don do ni min jɛngɛn'u bolo an k'o ɲɛf'u ɲɛna k'u dɛmɛ ni min ka ɲi ka se k'o améliorer san hɛrɛ ala k'a dan kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma san 2026 ala k'o k'an ɲɛna koyi je vous remercie n b'aw yɛrɛ fo. Ayiwa an bɛ t'o la min ye club de soutien Kasim Traoré mɔgɔw fana olu fana ka sami sama bɛ Segu Kone an k'o fana t'a lamɛn. Salamu alaikum club denw club Kasim Traoré kɔni basi kɔni t'aw la alhamdulilayi bi ye juma ye bi ye laharama don ye an bɛ bato kɛ ala k'an ka batokɛlaw minɛ ala k'an jurumu yafa ne ye chauffeur ye nin waati na n ka baara bɛnnen chauffeur ma n bɛ DC transport la DC transport ka sama bɔ ka sama foli kɛ ala ka samara yira n na ala k'an ka batokɛlaw minɛ ala k'an jurumu yafa Kasimu an bɛ dugawu kɛ Kasimu ye ala k'a mɛn an kɔrɔ Rabbi Aljani ale bi ala ka a sankɔrɔta ala k'ala kira kɔni kama sɔdara soli wala a balimakɛ don Segu Kɔnɛ n sigiyɔrɔ bɛnnen don Sirakɔrɔ Megitana ma ok salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Ayiwa Seko ani Dɔngo an bɛna an ka kow kuncɛ n'o ye Jɛnɛba Sek ale bɛ labɛn na ka taa Sikasokaw fɛ yen Sikaso ɲinan kɔni min ye 20 janvier ale bɛna taa concert ba la Kɛnɛdugu bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa u ye baro sigi kɛ kunun n'o ye kunnafonidilaw ye Bamakɔ Palais de la Culture ale kɔnɔna na concert min nana kɛ cogo di a kun n'a ɲɛɲɛ aw y'o bɛɛ lajɛlen ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ kununko min ye concert ye sa Demajala talen don maa min fɛ sa o ye Binta Jalo ye Binta Jalo ale ye kuma min sɔrɔ ka fɔ ye Amara ka kuma bara la an ka jɛ k'o lamɛn. Presi bɛɛ fo ni maliyɛn cɛman musoman bɛɛ fo jala in ne tɛ s'a kɔrɔ ala de bɛ s'a kɔrɔ ala min y'a di ne ma o ala de b'a ta fanga di en tant que maliyɛn bɛɛ faso bɛ maliyɛn bɛɛ dusukun na an bɛɛ de ta ye jala in ye a bonya bɛ maliyɛn bɛɛ bolo bɛɛ welelen don AES bɛɛ welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso le 25 janvier pour que ka taa ni fête ba in célébrer k'an ka liberté fana célébrer en même temps k'an ka territoire fana libérer n'o ye AES ye k'o fana célébrer. A bonyana a bɛnna ma a diyara n ye vraiment a yirala ko n bɛ baara min na baara ɲɛnama don n bɛ organisateur fo ne ye Lasini Jara yɛrɛ ani président b'olu bɛɛ fo n bɛ artiste yɛrɛ fo ka maliyɛn cɛman na muso